Ko an bɔra min na, ayiwa, gorojigɛniya ko in, ko diɲɛ dunkɛw y'a kɛ sisan, ayiwa, cɛ ni muso ka furu ɲɔgɔn ma, muso ni muso ka furu ɲɔgɔn ma, u y'a bɔ o la dɛ. Mais u y'a kɛ de sisan, ni den min wolola, ni e ye fɛn bɔra i yɛrɛ kalama, i baliguyara, u b'a fɔ de sisan, e b'a fɛ ka kɛ mun ye? I b'a fɛ, n'i b'a fɛ ka i ka kɛ cɛ de ye, ni cɛ de don, i bɛ to i ka cɛya la. N'i b'a fɛ ka kɛ muso de ye, n'i ye musoya de sugandiya, i bɛ opérer ka kɛ muso ye. Ko an bɛ min fɔ nin na, an bɛ min fɔ nin na, silamɛw k'u ka diina kalan. An b'o de fɔ waati bɛɛ. Silamɛya foyi tɛ silamɛya ɲɛ fo silamɛw ka kalan de. U k'u ka kuranɛ kalan ka faamu, k'u ka cidenw ka hadisaw kalan ka faamu. N'u y'u kalan ka faamu, kalan dɔrɔn tɛ, u ye min kalan, u ka weleli kɛ ka taa ma. E y'i ka kuranɛ kalan ka faamu, ka sunna fana kalan ka faamu, ka tawhidi kalan ka faamu, k'i ka akida dɔn, o dɔrɔn tɛ, weleli kɛ ka taa ma. N'i y'a kalan, kalan dɔrɔn tɛ, filanan, baara kɛ n'a ye. N'i y'i ka diina faamu, baara kɛ n'i ka diina ye. I ye min kalan, i ye min faamu, baara kɛ n'a ye. N'i ye baara kɛ n'a ye, sabanan bɛ na, mɔgɔw wele ka taa ma. E ye min dɔn diina la, tawhidi ni akida la, ani ala bato cogo ɲuman, ciden ka hadisaw kalan, faamu salafu salih, mɔgɔw wele ka taa ma. Sabanan filɛ. Naaninan, n'i ye mɔgɔw wele ka taa ma, weleli in kɔnɔna na, ɲamarali in kɔnɔna na, balili in kɔnɔna na, tɔɔrɔ tɔɔrɔ b'i sɔrɔ, i ka sabali a kɔrɔ. I ka sabali tɔɔrɔ ninnu kɔrɔ ka muɲu. I nanina de wa, i bugura de wa, dɛmɛw de tigɛra i la wa, i gɛnna ka bɔ palasiw de la wa, tɔɔrɔ tɔɔrɔ kɔni y'i sɔrɔ ni dawa de ka taa tiɲɛ ma, i ka sabali a kɔrɔ. Nin dɔrɔn de bɛ kɛ sababu ye ka silamɛw bɔ nɔgɔ la, k'u b'u yɛrɛ kalama, ka segin ka t'u ka diinɛ ma. An bɛ min fɔ silamɛw ye, o ye dɛ, n'o diɲɛ kafiriw bɛ min na, min ye ɛwa ɛwa cɛ k'i opéré k'i kɛ muso ye, a ye bɔnɛ ni halaki min jigin u yɛrɛ kan ye, u b'o dɔn. Ni silamɛ min taar'i yɛrɛ fili o la, i y'i ka ɲɛnamaya tiɲɛ o, fo ka taa diɲɛ wuli. Ala ye mɔgɔ min da k'i kɛ cɛ ye, cɛ de. Ala ye mɔgɔ min da k'i kɛ muso ye, muso de. Ni cɛ opéréla ka musoya k'i la, Ala ye muso min da ka muso minɛ in bɛ se ka baara min kɛ, muso minɛ min dilala e la, a tɛ se k'o baara kɛ, a tɛ se ka baara kɛ. O ye k'i halaki de. I bɔra i ka cɛya la, i ma kɛ muso ye. Ni muso min fana de ko n ka opéré n ka kɛ cɛ ye, i bɔra i ka musoya la, i tɛ se ka kɛ cɛ ye. I halakira de, i ka ɲɛnamaya de tiɲɛna. A caman nimisara, dɔw y'a kɛ kafiri jamanaw la sisan, a caman nimisara a fula halaki kɔnɔ, a tɛ bɔ cogo dɔn a la. Diɲɛ yɛrɛ nege t'a dɔ la, dɔw bɛ taa u yɛrɛ faga yɛrɛ de. Ko sera degré ma dɔw yɛrɛ la, n'u yɛrɛ sigira ani diɲɛ tellement que diɲɛ ka ɲɛnamaya kɔrɔlenw la, i tɛ cɛ ye, i tɛ muso ye, i ka ɲɛnamaya tiɲɛna, a dɔw taara yɛrɛ faga de. Donc an bɛ min fɔ silamɛw ye, aw ka segin ka taa ka diinɛ ma bani, a ka ka diinɛ kalan ka ɲɛdɔn, ka baara kɛ n'a ye, ka ɲɔgɔn wele ka taa ma. Tɔɔrɔ min b'aw sɔrɔ weleli in kɔnɔ, ka sabali a kɔnɔ, o dɔrɔn de ye ninnu ka fura ye. O kafiri ninnu yɛrɛ bɛ min kɛ, a tɛ mɛn u b'a kɔlɔkɔlɔ ye. A balaw ni n'a halaki min b'u yɛrɛ kan, u b'o dɔn. Hali n'u ka kafiriw, kafiriw dɔw ma sɔn a ma, n'u ka kafiriyaw, u ɲɔgɔnna kafiriw dɔw bɛ, u ma sɔn nin ko ninnu ma. U ka hali n'u ma hali diinɛ kalan, hadamadenya na ani diɲɛ ka ɲɛnamaya ɲuman, u ma sɔn nin ma. Donc ni silamɛw sagira ka t'u ka diinɛ, k'u ka diinɛ kɛ, kafiri bɛ ko ko kɛ, ɛ ko kolonjugu, kolonjugu ka yiri bɛ kari a yɛrɛ de kɔrɔ. Mɔgɔ wɛrɛ tɛ ninnu ka kolokolo ni ka ewa jangakata ye n'u fɔlɔ tɛ o. N ko n'u ye min kolokolo n'a ka jangakata ye dɛ, hasidiw de don. U t'a fɛ u yɛrɛ ka tɔnna ye, u b'o o jɛnsɛn ko ewa o kɛnɛmala ɲɛ k'a bɔ kɛnɛma ka cari ka na silamɛ jamanaw na pour a y'olu halaki cogo min, olu kelen tɛ tɔnna ye, silamɛw fana ka dɔ sɔrɔ a la. Fo silamɛw ka nin dɔn dɛ, kafiriw ye fɛn o fɛn jɛnsɛn ka ɲu ka lasa ma ye, a y'u halaki ye dɛ. Ko ɲuman minnu b'u bolo man kala o la. U ma na an kalan avion dilan na yan. Avion bɛ dilan cogo min, u ma na n'o karamɔgɔ ye jamana kɔnɔ k'an kalan la. Mobiliw bɛ dilan cogo min, u ma o fɔ telew la, u t'o bɔ telew la ka u ka karamɔgɔw nati k'an kalan o la. U t'o kɛ. O bɔnbu ninnu bɛ dilan cogo min, k'u b'o dɔn an n'a kalan cɛ yɛrɛ de. Hali ni min y'a dɔn ni yɛrɛ, k'u bɛ l'embargo de bila ka k'i kana dilan. Han, n'i y'a ye ko ko bila lafa kan ka jɛnsɛn k'a fɔ journaliw ka bila ka taa diɲɛ, silamɛw k'u yɛrɛ kɔlɔsi, o y'u halaki ye dɛ. Ni mun y'u halaki ye dɛ, k'u ta tiɲɛ ye dɛ, u kɔnɔna filila dɛ. U b'a fɔ an kelen tɛ se ka tɔnɔ ye, an ka nin an ka bila ka taa silamɛ jamanaw fana ma, u fana ka dɔ sɔrɔ a la. Wala fo silamɛw ka nin dɔn. Ko an balimamuso dɔ, alihamudulila, ko a bɛ sunna de kan, ala fahamu salafu salihi. Bon, ko cɛ dɔ y'a ɲini furu la, ko cɛ in a tɛ sunna kan, diina ɲuman t'a bolo, a bɛ bidiyaw de kan. Muso in fana ye sunnamɔgɔ de ye. K'a sɔrɔ muso in, sunnamɔgɔ dɔ y'a ɲini, mais a ma sɔn furu ma. Ale ko a bɛ furu cɛ min ma, o tɛ diinatigi ye, o tɛ sunnamɔgɔ ye, o bɛ bidiya de la. Ko an bɛ kɔnɔnandiya jumɛn kɛ muso in ye? An bɛ kɔnɔnandiya min k'a ye, Cheikh Salih Fawzani Fawzani ɲininkara nin n'a ɲɔgɔnna ma. Muso dɔ ko a ma ko cɛ dɔ bɛ yen, ko cɛ in bidiya dɔ b'a bolo, ko mais a tɛ baara kɛ ni bidiya in ye, mais bidiya in kɔni, a bɛ bidiya in kan, mais a tɛ baara kɛ ni bidiya in ye. Ko ale bɛna furu cɛ in ma, ko a dɔ la a ka jogo bɛ se ka ɲɛ, a ka jogo bɛ yɛlɛma. Cheikh Salih Fawzani Fawzani ye muso in jaabi, a ko ayi, a ko muso sunnamɔgɔ, i kana furu bidiya mɔgɔ ma. Muso sunnamɔgɔ kana furu cɛ ma, cɛ min ni bidiya b'a bolo. Ni furula a ma, a b'a nɔ to e la, a b'a nɔ to i denw na. A b'a ka bidiya nɔ to e la, a b'a ka bidiya nɔ to i denw na. Kana furu a ma dɛ, fo n'a tubira. A bɛ bidiya min na, sani e ka furu a ma, tubira ka bɔ bidiya in na pewu, a kɛra sunnamɔgɔ ye, wala i bɛ se ka furu a ma. Mais n'a ma tubi ka bɔ a ka bidiya in na, kana furu a ma. Donc an bɛ min fɔ an balimamuso in ye, an bɛ kɔnɔnajɛ min k'a ye, cɛ ɲini min ye diinatigi ye, jogo ɲumantigi ye, n'a bɛ ciden ka sunna kan, o ɲini i ka furu a ma. Bidiya mɔgɔw, kana furu a ma dɛ. Ni furula ma dɛ, a b'a nɔ to i la. N'a mi bɔ i ka sunna la k'i yɛlɛma k'i kɛ bidiya mɔgɔ ye, a nɔ bɛ to i la dɛ, a nɔ bɛ to i denw na dɛ. Donc an bɛ kɔnɔnajɛ min kan balimamuso ye, sunnamɔgɔ ɲini min ye cɛ ye, a bɛ sunna kan, i ka furu a ma. Kana furu bidiya mɔgɔ ma. Ahan. An b'a kɛ k'ale taara karama dɔ d'an ma, ne taara sigi misiri ko kɔnɔna na, k'ale y'a cɛ ka kɔnɔnajɛya kelen kɛ, k'u m'a faamu, yala ale bɛ k'ale hakili ye? Bon, ko mɔgɔ dɔ ko ale taara yɔrɔ dɔ la, ko a taara a bɛ sali misiri dɔ la, ko misiri ko alimami fɔlɔ o fatura, o ye alimami fɔlɔ su dɔ misiri in kuru kɔnɔ. Bon, ko ale y'a fɔ misiri mɔgɔw ye, bon, nin kaburu, hari a tun ka kogo in bɔ, kogo in bɔ a nɔ la, ka kogo in nati ɲɛfɛ, kaburu ka to kɛnɛma, ko u m'o baara kɛ. Ko yala ale bɛ se ka sali ni misiri la wa? O dɔnnikɛbaw ko misiri kɔnɔna ou bien misiri kuru kɔnɔna ni kaburu bɛɛ, sali tɛ saha ye. Misiri ni kaburu b'a kɔnɔ, sali tɛ saha ye. Ciden de ko, a ko a kana sali kana ta, a kana sali ka taa kaburu ma. A ko a kana, ayiwa, kaburu kɛ fana misiri ye, a kana kaburu kɛ misiri ye. Ciden ka nin kuma yɛrɛ fɔ ka mɔgɔw bali ko kaburu kana kɛ saliyɔrɔ ye, kaburu kana kɛ misiri ye. Ciden ka nin kuma fɔ. A fatura bana min na, a ye nin kuma fɔ o de la. A ka kuma in fɔ a n'a ka fatu tile 5. Mɔgɔ kɔni t'a fɔ ko tuseri b'o la. Ciden ka kuma in fɔ a ka bana la, fatura bana min na, a ka kuma in fɔ ko mɔgɔ kana sali kaburuw la, mɔgɔ kana kaburu kɛ misiriw ye. Ala ye yahuda ni nasara danga n'u y'u ka mɔgɔ ɲuman n'u ka nabi ɲumanw, n'u y'u ka kaburu kɛ saliyɔrɔ ni misiri ye, Ala y'u danga. Ayiwa, mantɔn n b'aw bali, a fana kana kaburu kɛ saliyɔrɔ, a kana kaburu kɛ misiri ye. Ciden ka nin fɔ n'a ka fatu tile 5. Donc kaburu bɛ misiri kɔnɔ, sali tɛ sa a kɔnɔ. Donc i bɛ taa sali yɔrɔ wɛrɛ min, i bɛ taa sali ye. Bon, ko muso dɔ ko a ko ale tun bɛ a ka muso ka finiw, a cɛ ka finiw ko, ko cɛ ka fini ka jifa, ko a ye 15,000 sɔrɔ a la. Bon, ko k'a sɔrɔ ne ale y'a fɔ cɛ ye ko cɛ ka wari di ale ma, cɛ b'a fɔ fɛn t'ale bolo. A dagara a ka wari in ta wa? A haramuyara i ka wari in ta. I kana ka wari ta dɛ. N'i y'a ka wari in ta, i ye janfan kɛ, i ye wali nafolo dun. A ka wari yira a la, a ka i ka 15,000 filɛ, n y'a sɔrɔ i ka jifa kɔnɔ, o yira a la. O bɛ kɛ sababu ye ni e tilela, Ala ye tileya min bil'i kan, i tilenna, i y'o kɛ, o bɛ kɛ sababu ye yɛrɛ cɛ in yɛrɛ dusukun b'a so ko dɔ la, i bɛ se ka hɛrɛ dɔ sɔrɔ n'o yɛrɛ. Tilela in bɛ kɛ sababu, mɔgɔ si tɛ Ala bato de ka ciden ka kumakanw de bato ko ɛwa o bɛ k'i ma peredi ye. Ayi, i tɛ foyi sɔrɔ a la ni hɛrɛ ni kunkɔrɔta tɛ. Donc a ka wari ta k'a d'a ma, o bɛ kɛ sababu ye yɛrɛ a bɛ danaya sinsin i kan, a bɛ da i la, o bɛ se ka hɛrɛ caman sama ka na i ma. Donc min ye ni e ka hakɛw tɛ dafa a bolo, n'a y'a sɔrɔ hakɛ sugu min don, nafagati yɛrɛ de tɛ dafa, nafagati yɛrɛ de tɛ i n'i ka denw ka nafagati. Fantan tɛ fana dɛ, e yɛrɛ b'a dɔn a se b'a ye, mais bagilu de don. Mais n'i yɛrɛ y'a dɔn i cɛ se de t'a ye, a bɛ min d'a ma se de t'a ye. Ala ko fattaqullah masatatum la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. A se ye min ye a b'o de k'i ye, min se t'i ye o t'a kan. Mais ni se tigi de don, bagilu don. Hindu ye nin de yira ciden na, a ko ale ka cɛ Abu Sufiyana ko bagilu de don dɛ, ko a tɛ fɛn di ne ma min bɛ ni denw bɔ nafagati la. Bon, ciden ko fɛn t'a kɔfɛ min bɛ i ni denw bɔ bil maruf. Har a ko yɛrɛ i ka fɛn de ta min bɛ n'i ka denw bɔ dɛ, a m'a fɔ i ka tɛmɛ o kan dɛ. O yɛrɛ i cɛ ye setigi de ye, mais bagilu de don. N'i b'a ka nafolo yɔrɔ mara yɔrɔ kalama, i n'i ka denw nafagati hakɛ, i bɛ se k'o ta kɔfɛ. Mais o yɛrɛ dɛ, n'i yɛrɛ y'a dɔn mɔgɔw tɛ kelen ye, n'i yɛrɛ y'a dɔn n'a bɔra kalama a tɛ na ni fitina ye. Mais n'i yɛrɛ b'i cɛ dɔn, hali ciden filɛ ka ni hadisa min fɔ, ni e ye fɛn ta kɔfɛ min b'i ni denw bɔ, n'a bɔra kalama furusa bɛ bɔ a la, a ou bien fitina bɛ bɔ a la, ou bien a b'a fɔ ja n kɛ ne ka wari min filɛ nin ye, wagati wagati 100,000 bɛ manqué ja ye de don. N'i y'a dɔn mɔgɔ dɔ a bɛ na n'o ko sugu ye, i yɛrɛ kɔlɔsi dɛ. I b'i ka hakɛ ɲini cogo wɛrɛ min na, i k'a ɲini min t'o ye. Mais n'i yɛrɛ y'a dɔn ni n ye setigi don, mais bagili don, a yɛrɛ de k'a bɔ a ka gɛlɛya ma. Mais ni n y'a ta kɔfɛ k'i ɛwa k'i n ka balo yan ni n ka denw balo, n'a bɔra kalama a tɛ fɛn fɔ, ciden y'i yamaruya o de la. Mais min ye nin sugu ye, e ye wari in ye a kɔfɛ 15,000, kan'a don a ka wari ta ka d'a ma. Bon, ko muso dɔ ka ɲininkali, ko misali la ne ale cɛ ye 500 di ale ma nasɔngɔ, ko ale bɛ se ka taa 400 bɛ bɛn nasɔngɔ ma, 100 bɛ to, a bɛ daga olu ka 100 in ta wa? Dɔnnikɛbagaw ɲininkara nin n'a ɲɔgɔnna ma, u ye min fɔ, ni cɛ ye 500 d'i ma ko han nasɔngɔ filɛ, Wala ni naw sanna min tora i t'a dɔn. Mais ni cɛ ye 500 d'i ma, taa nasɔngɔ bɔ nin na, naw sa ka bɔ nin na, ni naw sara ka bɔ a la, min tora i bɛna d'a ma de. Dɔnnikɛbaaw ye nin de fɔ nin masala la. N'a ko 500 filɛ, nasɔngɔ filɛ, 500 bɛɛ de dir'i ma sisan. Donc ni ayiwa naw sara tɔ tora, a dagara i k'o ta. Mais n'a ko 500 filɛ, taa naw sa ka bɔ a la, i bɛ taa naw sa de, min tora i bɛna d'a ma de. I ye minɛn don, e ko ye minɛn jumɛn de? A to kelen na ko ni mɔgɔ e ka juru bɛ mɔgɔ la, a m'i ka juru sara, mais e y'a ka minɛn dɔ minɛ, minɛn a ka minɛ i bɛ baara kɛ n'a ye ka louer mɔgɔw la, u bɛ baara kɛ n'a ye, e b'o sara minɛ. Ni e ka juru bɔra, i b'a ka minɛn saga ma ou bien i bɛ juman kɛ. U b'a fɔ min na fɔlɔ arahanu, n'u b'a fɔ a ma garanti. Ni mɔgɔ y'i ka juru ta, a ma juru sara, n'a ye garanti d'i ma, i bɛ garanti mara de, e tɛ baara kɛ n'a ye dɛ. I b'a ka garanti mara i ka juru kɔrɔ de. N'a m'i ka juru sara, i y'a ka minɛn min mara garanti la, i bɛ minɛn in de fɛɛrɛ sisan. N'i ye minɛn in fɛɛrɛ, e ka juru hakɛ min ye, i b'a bɔ a la, i b'a ka wari tɔ saga ma. A ni minɛn in fɛɛrɛla, a ma i ka juru bɔ, a sɔngɔ bɛnna min na, e b'o ta, i ka juru tɔ b'a la. Dɔnnikɛbaaw ye nin de fɔ garanti la. Mais e k'ale ka minɛn ta, e b'o louer, e b'o location minɛ, fo n'a y'a sɔrɔ a bɛnna o la dɛ. N'a yɛrɛ de ko nin filɛ, baara kɛ n'a ye, i k'i ka juru ɲini a la. Ni a ye nin kɔni fɔ, ni e y'a louer, i ka juru hakɛ bɔra a ka minɛn d'a ma dɛ. I b'a ta saga ma dɛ, e tɛ tɔnɔ ye dɛ. Parce que garanti a kɛra e y'a mara, i bɛ garanti mara de, i ka juru kɔrɔ de. Ni a ma se k'i ka juru sara, n'i bɛ garanti n'a n'i ka juru bɛɛ ye kelen ye, n'i bɛ garanti yɛrɛ ta, i b'a ta i ka juru la. N'a y'a sɔrɔ garanti in valeur ka bon e ka juru ye, garanti in bɛ feere de, e ka juru hakɛ min ye, i b'a tɔ, i b'a bɔ a la, i b'a ka nafolo tɔ saga ma. Ni mɔgɔ min ni i ye baara kɛ i fa nɔfɛ, baara in kɔnɔna na, a bɛ baara ɲɔgɔnya kɛ, i nana fatu, i den fana bɛ yen, o fana ye baara kɛ i n'a fɔ a mɔkɛ nɔfɛ, o mɔkɛ in nana fatu, mɔkɛ in nana fatu. Ma i ka kuma faamu, i bɛ saga kan. I bɛ baara kɛ i fa nɔfɛ, baarakɛɲɔgɔnya la, an ma kuma nin ta ye nin ye, nin ta ye nin ye, an ma kuma o kan. Nka e nana fatu, i den to yen, den fana continuera ka baara kɛ mɔkɛ i fa nɔfɛ. Fa de nana fatu k'a sɔrɔ a ma wasiya kan bila, yala den ka ko bɛ cogo di? Bon, nin ye min fɔ ko ni mɔgɔ e bɛ baara kɛ mɔgɔ fɛ, e fa don wa? E ko a bɛ baara kɛ fa de fɛ. Min fatura de ya. Bon, ko mɔgɔ de don, ale tun bɛ baara kɛ a fa bolo, mais u ma hakɛ sigi ko den in sara ye nin ye, fo o den in fatura, ale fana den in nana bila a palasi la ka baara kɛ a mɔkɛ ye tuguni. Bon, mɔkɛ in de nana fatu sisan, a ma wɔsiya kan kɛ min kan ka di ninnu ma, a bɛ kɛ cogo di? Ni fɔlɔ la, ni silamɛya sariya bɛ yen, a bɛ taa sariya de la. Ni silamɛya sariya bɛ yen, a bɛ taa sariya la. Sariya de bɛ ninnu ɲɛnabɔ. Ni sariya bɛ jamana kɔnɔ, a bɛ taa sariyatigi de fɛ, kiiritigɛlaw de bɛ ninnu ɲɛnabɔ. Ni kiiritigɛla tɛ, a bɛ lajɛ de. N'a y'a sɔrɔ a den tun bɛ ne fa de don, ni o dɔnna mɔgɔ bolo, den delila k'o fɔ mɔgɔ ye, ne fa de don, ne bɛ baara kɛ n'a ye bangebaga bato de kama, n bɛ n ta kɛ Ala kama de, ne t'a kɛ ka baara kɛ n fa ye ka sara ɲini, foyi tɛ den ye min fatura foyi t'a ye. N'a ko ne b'a kɛ k'i n fa de ladon, n b'a baaraw de kɛ Ala kama, foyi t'a ma, foyi t'a bolo. Min fatura den fɔlɔ min foyi t'a bolo. Bon, ni o ma dɔn, o ma dɔn fana, den m'o fɔ, o de ma dɔn sisan. Silamɛya sariya b'a lajɛ de. Bon, den min fatura ni ewa mɔgɔw ni ye hakɛ min kɛ n'a b'a kɛ ka baara kɛ a fa nɔfɛ, ni mɔgɔ bɛ ewa o baara ɲɔgɔnna kɛ mɔgɔ ye ni sa hakɛ la kalo kalo, a ɲɔgɔnna sara ye joli ye? Donc n'o dɔnna, a ye san hakɛ min kɛ baara la fa bolo kalo kalo, a ɲɔgɔnna sara ye min ye, o san hakɛ o bɛ bɔ nafolo la k'a di a ka tiɲɛ tabagaw ma. Silamɛya sariya min fɔla o ye de. Mɔden fana ta b'o cogo de la. A mɔden min nana baara kɛ a nɔfɛ, ni mɔkɛ fatura, mɔden bɛ ɲininka, e tun bɛ baara kɛ i mɔkɛ nɔfɛ, i bɛ baara kɛ cogo di? A ne y'a sɔrɔ n fa bɛ baara k'a ye de, ne mɔkɛ de don, n ye baara k'a ye dɔrɔn k'a dɛmɛ Ala kama, n y'a ka baaraw kɛ Ala kama, foyi t'a ye, fo ni tiɲɛtabagaw yɛrɛ ye min ta k'a d'a ma. A maintenant a ko ne ni a ma fɛn fɔ dɛ. Bon, ne tun bɛ baara min fana na, k'a fɔ ne ka baara ka kɛ fu ye, n tɛ sɔn o ma. An ye ko kelen min fɔ, o bɛ lajɛ. Ni mɔkɛ in fana ye, mɔden in fana ye hakɛ min k'a bolo baara la, ni ne mɔgɔ bɛ nin ba, wa ni mɔgɔ bɛ nin baara ɲɔgɔnna k'i ye kalo kalo, a sara ye mun ye? N'u y'a sara fɔ, mɔden in fana ye hakɛ min k'a la a bolo baara la san hakɛ min na, donc u b'o jate ka ta k'a d'a ma. Tiɲɛ tabagaw b'u ka tiɲɛ tila. Bon, ko ciden ko hadisa dɔ bɛ yen ko i ka tasaw datugu, parce que su kɔnɔna na banaw dɔ bɛ jigin, a bɛ se ka don minɛn in kɔnɔ n'a d'a ma tugun. Ciden ko a ka minɛnw datugu. A ko hali ni mɔgɔ min n'i bɛ i ma fɛn sɔrɔ min n'i bɛ ka minɛn datugu n'a ye, i ka kala da kan ka bisimilahi fɔ, i ka kala dɔ da minɛn in kan ka bisimilahi fɔ. Bon, ko yala minɛn ninnu ni e min ma e ka minɛn e ma datugu, i b'a ko i bɛ bɔ min kan, Alahu alam. Ciden kɔni ko mun na ka datugu, n'i ma se ka datugu, i ka hali kala dɔ da kan i k'a fɔ bisimilahi. Bon, ko ma urusila alayhim hafidina, ko Ala ko ma ciden ma min ci pour i k'u tanga, k'u ko jiginna ni makan ko ayi, kuranna bɛ baara kɛ fo ka taa diɲɛ wuli de. Alulama warasatul anbiya, mɔgɔ wɛrɛ fana b'o cogo la. E ye waajulikɛla de ye, e ye laselikɛla de ye, mais Ala ma mɔgɔw sarali tɛ e bolo, e ta ye de k'Ala ta fɔ mɔgɔw ye. Ni min y'a ta, alihamudulila, ni min ma ta, o kɔrɔsili n'o jangakatali n'o minali tɛ e bolo, a bɛ Ala de bolo. Nin tɛ makankaw dɔrɔn de, al-ibratun bi umumi lafzi la bi khususi sababi. Tafsirikɛlaw ko laɲini ye kuma gorobali de ye, jigi sababu ye min ye, laɲini t'o dɔrɔn ye. Kuranɛ kɔni jiginna hadamaden bɛɛ de fo ka taa diɲɛ wuli. Ni hali ko nin aya jiginna karisa lawulinkaw de kan, ou bien nin aya jiginna nin ko in de la, ou bien nin aya jiginna nin ko in de kan, ayiwa laɲini ye gorobali de ye. Ni o ko ɲɔgɔnna sɔrɔla diɲɛ kɔnɔ fo ka taa diɲɛ wuli, ou bien a jiginna min kan o sababu ɲɔgɔnna, o ye baara min kɛ ni aya in jiginna kan, ni o jogo n'o sababu ɲɔgɔnna bɛ e fana la, aya in bɛ e fana kan fo ka taa diɲɛ wuli. Kuranɛ jiginna bɛɛ de ye. Liunjirakum bihi wa man balagha. Ala ko ciden ko wa uhiya ilayya hadha alquran liunjirakum bihi wa man balagha. Ala ye nin kuranɛ wahawu ne ma makankaw pour ka aw bagabaga n'a ye, ani ni kuranɛ sera mɔgɔ mɔgɔ ma fo ka taa diɲɛ wuli, kuranɛ bɛɛ de ta ye. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Ko an bɔra min na, ayiwa gorojigɛniya ko in, ko diɲɛ dunkɛw y'a kɛ sisan, ayiwa cɛ ni muso ka furu ɲɔgɔn ma, muso ni muso ka furu ɲɔgɔn ma, u y'a bɔ o la dɛ. Mais u y'a kɛ de sisan, ni den min wolola, ni e ye fɛn bɔra i yɛrɛ kalama, i baliguyara, u b'a fɔ de sisan e b'a fɛ ka kɛ mun ye? I b'a fɛ, n'i b'a fɛ ka i ka kɛ cɛ de ye, ni cɛ de don, i bɛ to i ka cɛya la. N'i b'a fɛ ka kɛ muso de ye, n'i ye musoya de sugandiya, i bɛ opérer ka kɛ muso ye. Ko an bɛ min fɔ nin na, an bɛ min fɔ nin na, silamɛw k'u ka diinɛ kalan. An b'o de fɔ waati bɛɛ. Silamɛya, foyi tɛ silamɛya ɲɛ fo silamɛw ka kalan de. U k'u ka kuranɛ kalan ka faamu, k'u ka cidenw ka hadisaw kalan ka faamu. N'u y'u kalan ka faamu, kalan dɔrɔn tɛ, u ye min kalan, u ka weleli kɛ ka taa ma. E y'i ka kuranɛ kalan ka faamu, ka sunna fana kalan ka faamu, ka tawhidi kalan ka faamu, k'i ka akida dɔn, o dɔrɔn tɛ, weleli kɛ ka taa ma. N'i y'a kalan, kalan dɔrɔn tɛ, filanan, baara kɛ n'a ye. N'i ka diinɛ faamu, baara kɛ n'i ka diinɛ ye. I ye min kalan, i ye min faamu, baara kɛ n'a ye. N'i ye baara kɛ n'a ye, sabanan bɛ na, mɔgɔw wele ka taa ma. E ye min dɔn diinɛ la, tawhidi ni akida la, ani ala bato cogo ɲuman, ciden ka hadisaw kalan, faamu salafu salih, mɔgɔw wele ka taa ma. Sabanan filɛ. Naaninan, n'i ye mɔgɔw wele ka taa ma, weleli in kɔnɔna na, ɲamarali in kɔnɔna na, balili in kɔnɔna na, tɔɔrɔ tɔɔrɔ b'i sɔrɔ, i ka sabali a kɔrɔ. I ka sabali tɔɔrɔ ninnu kɔrɔ ka muɲu. I nanina de wa, i bugura de wa, dɛmɛw de tigɛra i la wa, i gɛnna ka bɔ palasiw de la wa, tɔɔrɔ tɔɔrɔ kɔni y'i sɔrɔ ni dawa de ka taa tiɲɛ ma, i ka sabali a kɔrɔ. Nin dɔrɔn de bɛ kɛ sababu ye ka silamɛw bɔ nɔgɔ la, k'u b'u yɛrɛ kalama, ka segin ka t'u ka diinɛ ma. An bɛ min fɔ silamɛw ye, o ye dɛ, diɲɛ kafiriw bɛ min na, min ye ɛwa ɛwa cɛ k'i opéré k'i kɛ muso ye, a ye bɔnɛ ni halaki min jigin u yɛrɛ kan ye, u b'o dɔn. Ni silamɛ min taar'i yɛrɛ fili o la, i y'i ka ɲɛnamaya tiɲɛ o, fo ka taa diɲɛ wuli. Ala ye mɔgɔ min da k'i kɛ cɛ ye, cɛ de. Ala ye mɔgɔ min da k'i kɛ muso ye, muso de. Ni cɛ opéréla ka musoya k'i la, Ala ye muso min da ka muso minɛ in bɛ se ka baara min kɛ, muso minɛ min dilala e la, a tɛ se k'o baara kɛ, a tɛ se ka baara kɛ. O ye k'i halaki de. I bɔra i ka cɛya la, i ma kɛ muso ye. Ni muso min fana de ko n ka opéré n ka kɛ cɛ ye, i bɔra i ka musoya la, i tɛ se ka kɛ cɛ ye. I halakira de, i ka ɲɛnamaya de tiɲɛna. A caman nimisara, dɔw y'a kɛ kafiri jamanaw la sisan, a caman nimisara a fula halaki kɔnɔ, a tɛ bɔ cogo dɔn a la. Diɲɛ yɛrɛ nege t'a dɔ la, dɔw bɛ taa u yɛrɛ faga yɛrɛ de. Ko sera degré ma dɔw yɛrɛ la, n'u yɛrɛ sigira ani diɲɛ tellement que diɲɛ ka ɲɛnamaya kɔrɔlenw la, i tɛ cɛ ye, i tɛ muso ye, i ka ɲɛnamaya tiɲɛna, a dɔw taara yɛrɛ faga de. Donc an bɛ min fɔ silamɛw ye, aw ka segin ka taa ka diinɛ ma bani, a ka ka diinɛ kalan ka ɲɛdɔn, ka baara kɛ n'a ye, ka ɲɔgɔn wele ka taa ma. Tɔɔrɔ min b'aw sɔrɔ weleli in kɔnɔ, ka sabali a kɔnɔ, o dɔrɔn de ye ninnu ka fura ye. O kafiri ninnu yɛrɛ bɛ min kɛ, a tɛ mɛn u b'a kɔlɔkɔlɔ ye, a balaw ni n'a halaki min b'u yɛrɛ kan, u b'o dɔn. Hali n'u ka kafiriw, kafiriw dɔw ma sɔn a ma, n'u ka kafiriyaw, u ɲɔgɔnna kafiriw dɔw bɛ, u ma sɔn nin ko ninnu ma. U ka hali n'u ma hali diinɛ kalan, hadamadenya na ani diɲɛ ka ɲɛnamaya ɲuman, u ma sɔn nin ma. Donc ni silamɛw sagira ka t'u ka diinɛ, k'u ka diinɛ kɛ, kafiri bɛ ko ko kɛ, ko kolonjugu, kolonjugu ka yiri bɛ kari a yɛrɛ de kɔrɔ. Mɔgɔ wɛrɛ tɛ ninnu ka kolokolo ni ka ɛwa jangakata ye n'u fɔlɔ tɛ o. N ko n'u ye min kolokolo n'a ka jangakata ye dɛ, hasidiw de don. U t'a fɛ u yɛrɛ ka tɔn ye, u b'o o jɛnsɛn ko ɛwa o kɛnɛmala ɲɛ k'a bɔ kɛnɛma ka cari ka na silamɛ jamanaw na pour a y'olu halaki cogo min, olu kelen tɛ tɔn ye, silamɛw fana ka dɔ sɔrɔ a la. Fo silamɛw ka nin dɔn dɛ, kafiriw ye fɛn o fɛn jɛnsɛn ka ɲu ka lasa ma ye, a y'u halaki ye dɛ. Ko ɲuman minnu b'u bolo, u man kalan o la, u mana kalan bi o dilan na yan, alibiw bɛ dilan cogo min, u mana n'o karamɔgɔ ye jamana kɔnɔ kan kalan la. Mobiliw bɛ dilan cogo min, u ma o fɔ telew la, u t'o bɔ telew la ka u ka karamɔgɔw na to kan kalan o la. U t'o kɛ o. Bɔnbu ninnu bɛ dila cogo min, k'u b'o dɔn an n'a kalan cɛ yɛrɛ de. Hali ni min y'a dɔn ni yɛrɛ ye, k'u bɛ l'embargo de bila kan k'i kana dila. Han, n'i y'a ye ko ko bila lafa kan ka jɛnsɛn k'a fɔ journaliw ka bila ka taa diɲɛ, silamɛw k'u yɛrɛ kɔlɔsi, o y'u halaki ye dɛ. Ni mun y'u halaki ye dɛ, k'u ta tiɲɛ ye dɛ, u kɔnɔna filila dɛ. U b'a fɔ an kelen tɛ se ka tɔnɔ ye, an ka nin an ka bila ka taa silamɛ jamanaw fana ma, u fana ka dɔ sɔrɔ a la. Wala fo silamɛw ka nin dɔn. Ko an balimamuso dɔ, alihamudulila, ko a bɛ sunna de kan, ala fahamu salafu salihi. Bon, ko cɛ dɔ y'a ɲini furu la, ko cɛ in a tɛ sunna kan, diina ɲuman t'a bolo, a bɛ bidiyaw de kan. Muso in fana ye sunnamɔgɔ de ye, k'a sɔrɔ muso in sunnamɔgɔ dɔ y'a ɲini, mais a ma sɔn furu ma. Ale ko a bɛ furu cɛ min ma, o tɛ diinatigi ye, o tɛ sunnamɔgɔ ye, o bɛ bidiya de la. Ko an bɛ kɔnɔnandiya jumɛn kɛ muso in ye? An bɛ kɔnɔnandiya min k'a ye, Cheikh Salih Fawzani Fawzani ɲininkara nin n'a ɲɔgɔnna ma. Muso dɔ ko a ma ko cɛ dɔ bɛ yen, ko cɛ in bidiya dɔ b'a bolo, ko mais a tɛ baara kɛ ni bidiya in ye, mais bidiya in kɔni a bɛ bidiya in kan, mais a tɛ baara kɛ ni bidiya in ye. Ko ale bɛna furu cɛ in ma, ko a dɔ la a ka jogo bɛ se ka ɲɛ, a ka jogo bɛ yɛlɛma. Cheikh Salih Fawzani Fawzani ye muso in jaabi, a ko ayi, a ko muso sunnamɔgɔw, i kana furu bidiya mɔgɔ ma. Muso sunnamɔgɔw kana furu cɛ ma, cɛ min ni bidiya b'a bolo. Ni furula a ma, a b'a nɔ to e la, a b'a nɔ to i denw na, a b'a ka bidiya nɔ to e la, a b'a ka bidiya nɔ to i denw na. Kana furu a ma dɛ, fo n'a tubira. A bɛ bidiya min na, sani e ka furu a ma, tubira ka bɔ bidiya in na pewu, a kɛra sunnamɔgɔ ye, wala i bɛ se ka furu a ma. Mais n'a ma tubi ka bɔ a ka bidiya in na, kana furu a ma. Donc an bɛ min fɔ an balimamuso in ye, an bɛ kɔnɔnajɛ min k'a ye, cɛ ɲini min ye diinatigi ye, jogoɲumantigi ye, n'a bɛ ciden ka sunna kan, o ɲini i ka furu a ma. Bidiya mɔgɔw kana furu a ma dɛ. Ni furula a ma dɛ, a b'a nɔ to i la. N'a mi bɔ i ka sunna la k'i yɛlɛma k'i kɛ bidiya mɔgɔ ye, a nɔ bɛ to i la dɛ, a nɔ bɛ to i denw na dɛ. Donc an bɛ kɔnɔnajɛ min kan balimamuso ye, sunnamɔgɔ ɲini min ye cɛ ye, a bɛ sunna kan, i ka furu a ma, kana furu bidiya mɔgɔ ma.